An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye. Aw ka kunnafoniw la kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan. Kabiri arabadon sema jɛkulu kelen do ka jalaki bi Mali finitigiw ka fɔ k'u ka sanfɛ pankuluw ye munumunu kɛ Kidal o mara sanfɛla la. An bɛna o kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma. Kiriko nasiraw fɛ fɔɲɔgɔnkɔ donnen do Mali kiritigɛla fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o maa fɔlɔ ye Dramane Diarra ye ka fara procureur Touré kan. A yirala k'a fɔ ni maa fila ka kuma fɔɲɔgɔnkɔ cɛyalen do ka sabu kɛ Mohamed Bacile ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Arachibati ani ka fara Urukiya Dunbiya ni dɔw k'a ma ko Tanti Rose olu ka kiriko o kunkanko ye. Coronavirus bana kunkan Kɛnɛya minisiriso y'a lase bi juma avril kalo tile 7 san 2023 k'a fɔ ko banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ hakɛ ye mɔgɔ 37 ani mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 20 ɲɔgɔn ye. Ninnu de bɛna kɛ aw ka Malikura kunnafoniw a la kumaba dɔw ye k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ. A y'aw bisimila. An ka foli b'aw ye ko kura k'a lase aw ma k'a fɔ a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o kɛnɛ kan. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na. Wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. Bi ye juma ye avril kalo tile 7 san 2023 sanga 30 Mariam Traoré aw ni ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka Malikura kunkun n'a ɲɛɲɛ tɛntɛn k'a lase aw ma. A y'aw bisimila ko kura aw ka kunnafoniw filɛ. An taa Kidali mara la a yirala k'a fɔ kabiri arabadon ŋunuŋunukanw ani fɔɲɔgɔnkɔ o donnen do bɔlɔlɔsiraw kan ka sabu kɛ jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw n'u bɛ wele ko CMA olu ye jalaki bi Mali jamana finitigiw kan k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛ pankulu fila tun bɛ munumunu salo la Kidal o mara sanfɛla la. Walasa an ka se ka ɲɛ sɔrɔ a kunnafoniw bakuruba la bi Moribo Danbele y'a ka kuma baranin tɛnkun Abdul Aziz El Halil la. Ale ye maa ye min ka baara bɛnnen do Sahel kunkanko olu sɛgɛsɛgɛli ma lakanako kunkan. An k'a ka hakilinaw lamɛn ko ɲɛ kan. Li pankunu Panambert Amasin ani Anafis ani Kidali kɔnɔ ala attitude kun man jan kosɛbɛ anw sigilen don ni parce que fanga mu bɛ bi o ni fanga mu kun bɛ kelenw tɛ bilen sisan laɲini ye kuma ye ni transition mɔgɔw y'u da u bolo ma u tɛgɛ mana bɔ sema mɔgɔw fɛ kabi bi tɛ k'a fɔ a ye na ala a ma mɛn sigi kɛra Bamako yan ka engagement signé 13 000 ex-combattants k'olu bɛna don armée ni gouvernement ni fɛn wɛrɛw la a bɛ 26 000 disons a bɛ ta 13 000 bɛ don fɔlɔ après a tɔ bɛ don donc ne hakili la boloda kɛra mais hali bi ni mɔgɔw k'u bɛ kɛlɛtigɛ kɛ ka tila ka kabɛ mɔgɔw dusu kasi ko a bɛ indépendance ɲɛnajɛ kɛ man ka bɛɛ ni sɔrɔsiw yɛrɛ y'u bolo ma da parce que sema mɔgɔw de ye kisɛ fili ka mugu ci mais foyi kɔni man kan sɔrɔ foyi man kan mɔgɔw ma répliquer o bɛɛ ale bi Mali bi bɛn de fɛ. Wagati min na an y'a ye k'a fɔ ACIA ni ale fana tun bɛ CEMA la ale ka mɔgɔ dɔ i sama ka bɔ a la e ye mun faamuya nin ko la. Diɲɛ maa ka dɔn k'a fɔ mun ye CEMA bɛ lahala juguba de kɔnɔ bi parce que yɔrɔ dama ni ɲɔgɔn cɛ o se tɛ ka bɛn parce que diɲɛ yɛrɛ k'a fɔ ni transition in hali ni ko wɛrɛ kɔni tɛ yen mun ye maliyɛnw ka se ka bɛn u y'o boloda la Idriss Aga Intagaras au conseil du comité de l'Assemblée ale bɔra CEMA kɔnɔ a n'a ka kɛlɛkɛmɔgɔw k'a yira k'a fɔ ko gouvernement bɛ baara mun na bi ko bɛn baara don ko donc k'olu ale se ka gouvernement kɛlɛ donc ni f'u ka dɔn k'a fɔ jamana ye tilafɛn tɛ. Mun ye Algérie ye ani kulu mun sigira ko médiation internationale ani jamana minnu bɛ Sahel cɛncɛn fokaw olu fana bɛ se ka wuli ka jɔ jumɛn kɛ yaasa ko in ka ban. Mun yɛrɛ Algérie ka jɔyɔrɔ man ɲi hali bi parce que Algérie m'a yira anw na jɔyɔrɔ kelen b'u la donc Algérie bɛ jouer mun kɔnɔ lahala mun kɔnɔ anw tantôt u b'a jira Mali la u bɛ Mali ka côté la tantôt an b'a ye u ka baarakɛtaw b'a yira k'a fɔ u bɛ groupe armé de fɛ Mali ka suma u t'u ka laɲini mɔgɔ kelen bɛ se ka nin ko in ban sisan filɛ yɔrɔ min na o ye Maroc masakɛ de n'o ye Mohamed VI u bɛ se k'o bila comme médiateur a bɛ kuma maa ninnu fɛ et puis ala bɛ se k'u dɛmɛ ka projet financer u b'a fɛ développement ka kɛ o expérience b'olu la peut-être expérience bɛ se ka kɛ sous régional la ka se ka Kidali développer ka région tɔw bɛɛ développer ka donc o la fitinɛ bɛ ban balo ba n'u k'u tɛ sɔn o de ma sa kɛlɛ bɛ se ka kɛ parce que ni nakun jɔnjɔn bɛ transition na Kidali y'u nakun jɔnjɔn dɔ ye donc u kan k'o de yira an na ka Mali drapeau bila Kidali ka armée kɛ fila ye i n'a fɔ an bɛ patrouille kɛ ani CEMA mɔgɔw ka dabila armée kelen de ka constituer bɛ Malien baara kɛ k'o kɔnɔ.
nin tun ye Mohamed Al-Khalil ale ka laseliw ye Moribo Dambele ka kuma baranin na. A yirala k'a fɔ Mali kiriko fanfɛ fɛn min ye fɔɲɔgɔnkɔ ye o donnen don kiiritigɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o maa fɔlɔ ye Dramane Jara ye ni ka fara procureur Touré kan ka sabu kɛ Mohamed Bacile ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Arachibate ye ni ka fara Rokiya Dunbiya kan ni dɔw k'a ma ko Tanti Rose olu ka kirikow ye o senfɛ bi procureur Touré tun kɛlen don ka kunnafoni sɛnsɛnna wele min senfɛ a ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen di kɛ ka taa o ko ɲɛma fɛn min ye Dramane Jara ye ale kɔni ye jaabiw di bɔlɔlɔ sira fɛ walasa an ka se ka a cɛ kunnafoniw ɲɛdɔn bi VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Kuyate ale tun bɛ o kɛnɛw kan a ye kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Baraɲɔgɔnya okumu kɔnɔ fɔɲɔgɔnkɔ o be kiritigɛla fila ni ɲɔgɔn cɛ ni waati in na n'o ye magistrat Dramane Jara ani commune 4 procureur Drissa Amidou Touré. Cakɛda min be sɛgɛsɛgɛli kɛ kiriko bunakun kunna ale ye wele bila kabini jumadon masikalo tile 31 magistrat Dramane Jara ma ni Touré ka yamariya ɲiningali sɛbɛn ye ko ka da a ka kumakanw kan minnu be tileniya tiɲɛ kiriko bunakun kan nga min ye Dramane Jara ye ale kɔni ma sɔn ka taa ni wele jaabi a ka fɔta la ko baaraw tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ an k'a lamɛn. N'i ye sariya ko tiɲɛnen ka se nin ma dɔw de bɛ yen minnu ka mago tɛ sariya ko yɛrɛ la juge min ye plainte kɛ ne kan ko communiqué procureur o plainte ko bɛ fɔ ne ɲɛna don min na inspecteur en chef yɛrɛ ko ne ma ko wa k'i ɲɛ b'a la ko dossier 4 wa 5 de b'a kɔ yan n ko ne ka ne ma o la ne ka sira t'o la ale bɛ taa plainte kɛ ne kan ne kumana ne kan ka n da don min na ne y'an da don o de la mais jamanadenw ka plainte caman de b'ale kan ale procureur kan dɔw yɛrɛ ta ye nafoloko de ye bi mɔgɔw tɛ mun de kalama ale ka ko ɲɛ la mɔgɔ bɛ tɔgɔ ɲini nkalon kan wa n'i bɛ tɔgɔ ɲini i bɛ tɔgɔ ɲini tiɲɛ de kan donc a b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ Mali justice kɔnɔ bi i ye ko kɛlɛ de bɛ yen sariya ko kɛlɛ tɛ yan i ye ko kɛlɛ gansan de bɛ yan cybercriminalité ko in a ko daminɛnen a y'a ye k'a fɔ tribunal kelen procureur kelen de wulila ten a kɛ i b'a fɔ ko ale kelen dɔrɔn de yamaruyalen bɛ ka nin baara kɛ u ka maako kɛlɛ ninnu an tɛ maako kɛlɛ la. Kunu alamusa commune 4 procureur Touré ale ye kunnafoni di kɛnɛ sigi walasa ka faamuyali di jamanadenw ma fɛn caman kan ni waati in na n'o ye rasbach ka minɛli fo ka taa se Tanti Rose Madame Vichère ma o kunnafoni di sen fɛ Touré ye magistrat Dramane Jara ka ni kumakan ninnu jaabi an k'a lamɛn. A fo ni ma ko juguya ale bɛ ka sigi ka fɔ yeko kɛlɛ tari i bɛ t'i sigi ka mɔgɔ min lanɔgɔ k'a fɔ k'i bɛ nkalon jugu da la pour ka tɔgɔ tiɲɛ ka mabudu tiɲɛ ka buruja foyi dun ma deli ka tɛmɛ i n'a ni ɲɔgɔn tɛ ne hakili t'a la don kelen da kelen ko ne kala turu dara ɲɛ la don kelen da kelen hakili t'a la n hakili t'a la ko don kelen da kelen ko fɛn dɔ delila ka tɛmɛ n'a ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɔra nin ko in na n ye inspection kuma min fɔ o fana ale de y'a laɲini parce que a ye min kɛ o man kan a man kan ne ye procédure dɔrɔn de yira la n'a ka kɛ dɔrɔn a kan ka faamuya de ka fɔ ni ye sugu ninnu kɛ siɲɛ wɛrɛ n bɛ taa inspection na tuguni inspection bɛ o de kama ne y'o dɔrɔn de kɛ o de digira la cɛ bɛ juguya bilen dɔrɔn de la quoi ça moi je ne sais pas et c'est comme ça cɛ dusukun de man ɲi quoi ne contrôle la a tɛ fɛ de. Min ye kiritigɛla fila in ka ni furukufuruku ye a kuma cɛyalen bɛ kosɛbɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ fo ka taa se barodaw ma bɛɛ bɛ k'i ta fɔ a ka ye cogo la maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin waleya bɛ se ka majɛba don kiriko baaraw la Mali kɔnɔ. Mariam Kuyate Bamako VOA Bambara. An b'a lase aw ma k'a fɔ fɛn min ye Dramane Jara ale ka kumakanw ye o taara Facebook o bɔlɔlɔ sanfɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Koro mara la wulikajɔ baara minnu bɛ kɛ u ka bagan maralaw fɛ walasa ka se ka bagan mara a kɛcogo ɲuman na a yirala k'a fɔ gɛlɛyaw donnen bɛ u kɔnɔ nin waati in na bagan maralaw fanfɛ ka sabu kɛ bigan yɛrɛ sɔrɔli ko ye Tijani Wederago VOA tɔgɔ la ka bɔ Koro ale b'o kunnafoniw lase an ma. Kabini lawale la Koro n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kun lakodɔnnen don kosɛbɛ bagan marako fan fɛ ni sɛnɛ kun bɔra la sɔrɔ nasiraw fɛ bagan mara o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nka an bɛ waati min na bagan baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kule ni fɛn mun ye o de y'a baara gɛlɛyaw ye ale Togo ale ka baara bɛnnen don misi baara de ma an k'ale lamɛn. An kɔni bɛ nin baara in na tiɲɛ yɛrɛ la fɔlɔ an kun bɛ nafa sɔrɔ baara in na kosɛbɛ wa nafa yɛrɛ kun b'a la yɛrɛ de nka sisan baara kɔni gɛlɛyara an bolo a bɛ ne ka tiɲɛ yɛrɛ bawo tani ka segin na siraw fɛ gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ bagan yɛrɛ sɔrɔli a ka gɛlɛn kosɛbɛ n'i ma taa yɔrɔ jan i tɛ bagan sɔrɔ bɛɛ lajɛlen dun bɛ siran tani ka segin na. Ni seliw kun sera bagan ba yirikaw de kun bɛ bɔ Koro ka taa Bamako ani kɛrɛfɛ jamanaw na i n'a fɔ Senegal walima Abidjan. Encore dama ale bagan misɛn baarakɛla ye Koro ale b'a ka gɛlɛyaw fɔ an k'ale lamɛn. Koro bibi na bagan ko gɛlɛyara fo ka dan tɛmɛ bagan sɔngɔ gɛlɛyara donc an ka turuto ni bu ni an ka sɔgɔkala ninnu o bɛɛ sɔngɔ gɛlɛyara turuto bɔrɛ kelen bɛ san 7,600 ou bien 7,500 ɲɔgɔn na donc n'o sanna
ka saga ladumuni ka kila ka feere ni tɔnɔ foyi t'o la fɔlɔ koro de ka saga bɔyan ka taa ban ka Bandiagara Bamakɔ Ivoire Sénégal a bɛɛ an ka saga de bɛ ka taa mais bi bi in na kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a gɛlɛyɛrɛnba de don. Bagan marako fan fɛ musolakaw olu jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ nka ala ni bagan dumuni sanni gɛlɛya bolo muso caman kɛmɛ ka baara in to yen nka o bɛɛ n'a ta dɔw fana bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛw de ɲini Jɛnɛba Bamajo an k'ale lamɛn. Saga kɔni bɛ n bolo mɛ n bɛ ka n ka saga balo ni ɲɔbu ni bin de ye. Turuto tɛ se ka san tiɲɛ yɛrɛ la ɲinɛ turuto sɔrɔ ka gɛlɛn a se yɛrɛ tɛ n bolo n tɛ se ka turuto san ka saga ni hali n'i y'a san ka a balo tɔnɔ yɛrɛ t'a la turuto a ka gɛlɛn yɛrɛ de ɲinɛ n kɔni tiɲɛ yɛrɛ la. An y'an ka kuma barani ten ko bagan dumuni feerela caman ma k'u ɲininka bagan dumuni gɛlɛyaw nalaw la nka an ma maa sɔrɔ mun b'an ka ɲininkali jaabi nka dɔw kɔni y'a kanu k'a yira n na k'a fɔ ko maa caman bɛ taa bagan dumuni san Burkina de ka na don n'a ye Koro wa transport n'a dédouanement ko o de kɛn bɛ k'a sɔngɔ gɛlɛya baw a ka fɔla ni k'i bɛ bagan dumuni ɲini ka bɔ Bamako ka na a tɛ sɔrɔ. Tijani Widarago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. An bɛ taa Kayi mara la sunkalo bɛ senna ko sunkalo kalo kɔni ni o ye tile 10 sɔrɔ fɛn min ye Mali ka laada ko ye denmisɛn sifinw minnu siw ye san 1 ye olu bɛ bɔ ka bɔlɔnkɔnɔna minɛ cɛmisɛnw olu ta ye yokoro ye musomanw olu bɛ jidunu fɔ min bɛ kɛ da ni da walasa ka se ka delili kɛ a nafa ye mun ye dɔnnibagaw n'o ye imamuw ye ani ka fara jamana yɛrɛ kɔnɔ laadatigiw kan olu caman ye u ka hakilina de nin ko ɲɛ kan walasa an ka se ko ɲɛdɔn bi VOA ka lasigiden min bɛ Kayi Isa Bakari Bacili ale ye sɛgɛsɛgɛliw k'o kan an k'o lamɛn. Sunkalo tile 10 fɔlɔ mana se cɛmisɛnninw olu ta ye yogoro ye mun ye musomanninw olu ta ye salawalewale ye nin ko ni a bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ la silamɛ diinɛ hakila ye fɛn jumɛn ye a kan o hukumu kɔnɔ an wulila ka se an ka alimami dɔ ma ka ale ɲininka Sadiku Kulibali. A kun tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ Alakira yɛrɛ b'a fɔ k'a fɔ ko sunkalo tile 10 fɔlɔ o ye Ala ka hinɛ de y'a ka jɔnw ye ni Ala bɛ hinɛ a ka jɔnw na tile 10 fɔlɔ sɔrɔli ka bɔ ka saraka di denmisɛnninw ma ka mɔgɔw dege saraka bɔli la mɔgɔw bɛ bɔnbɔnw san ka di denmisɛnninw ma ka denmisɛnninw nisɔndiya kojuguba t'a la laada de don laada jugu tɛ min bɛ don diinɛ kɔnɔna la. A b'a jira k'a fɔ damatɛmɛ wale minnu bɛ kɛ a kɔnɔna la diinɛ b'o de kɔn. Nka silamɛya b'a lajɛ fɔlɔ denmisɛnninw ka bɔcogo yala Ala ka sariya bɔcogo ye wa n'o bɔcogo bɛ lajɛ n'a y'a sɔrɔ u bɛ bɛn sariya la sariya bɛ sɔn a kɛli ma mais ni ka sɔrɔ sariya la u ka bɔcogo tɛ silamɛya bɔcogo ye o de bɛ na ni fiɲɛ ye a la dɔɔni. Mun ye an ka ɲininikɛlaw dɔ ye ni an sera olu ma ko olu fana ɲininka Dundu Keyita ale b'a jira k'a fɔ si filɛli de don ka ɲɛsin mun ye dutigiw ma minnu bɛ sɔn ka sɔnni kɛ walima minnu tɛ fɛn di maa ma. K'a fɔ ko yɔrɔ bɛ adamadenw dusukun de teste ni hinɛ bɛ min dusukun na n'a tɛ min dusukun na denmisɛnw fan fɛ sɔnni la parce que yɔrɔ bɛ taa du dɔw kɔnɔ u bɛ busan dege ka denmisɛnw kunbɛn a y'an tɔɔrɔ a ye banda la y'o ye du o du la o du nin du in bɛ jigi dɛ du in tɛ yɛlɛ abada du in labantɔ du in bɛ ci de. Fɛn minnu bɛ sɔrɔ a kɔnɔ la o ni diinɛ taabolo bɛ taa ɲɔgɔn fɛ wa. Sadiku Kulibali. A dagalen don min sɔrɔ o k'o dun parce que a bɛ dabɔ sunkalo sarakabɔw de kama olu bɛ bɛn mais ka taa danguba la ka taa ka taa ba faraw ninnu kɛ olu de haramuyalen don silamɛya la. Balo minnu bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la denmisɛn ninnu fɛ waati de bɛ a tobili la a sen de fɛ denmisɛnw bɛ dugawu caman kɛ. Dundu Keyita ale ye ɲininikɛla ye. Sumaw mana se k'u kan tuma min na période de récolte denmisɛnninw ninnu b'u ka o sɔrɔ fɛn ninnu u b'olu fara ɲɔgɔn kan sisan n'a y'u diya u b'a tobi k'a dun u bɛ dugawu kɛ a dibaga bɛɛ lajɛlen ye kelen kelen hami o hami n'a b'i tigi la sɛnɛ sabati n'a yiriwali Ala ka se ka o nɔgɔya u ye wa o dugawu min filɛ nin ye o dugawu in tɛ bin parce que a bɔra denmisɛnw fɛ. A waati mana se bolonkɔnɔnaw olu bɛ fa denmisɛnw na kosɛbɛ nisɔndiya don olu bolo. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la. Kanto Kayi an b'an kunda Senegal jamana kan maliden minnu sigilen bɛ Senegal o denmisɛn sifinw y'u hakilina di Mali furancɛ fanga taabolo kan Naman Jara VOA Bambara tɔgɔ la ale ka kuma barani na ka bɔ Dakar. Conseil national de la jeunesse du Mali ni o CNJ Mali ye a sigira Mali kɔnɔ san 2000 depuis a sigira don min na sifinnakaw fɛ fo kana se bi ma ni gouvernement ka politique de développement fɛn fɛn bɛ yen nɔ u bɛ sifinnakaw wele k'u hakilinataw ɲininkali kɛ o partenariat in bɛ yen hali bi donc ni Ala sɔnna a ma an bɛna o partenariat kelen an bɛna o sinsin ani ɲɔgɔn cɛ yaasa projet minnu bɛ an bolo Senegal
yasa olu ka se ka lawaleya. Ani fana Senegali maraw kɔnɔ i n'a fɔ Tambacounda, Kédougou, Mali sifi caman bɛ baara ni kalan na yen. Dɔw tɛ CNJ Mali dɔn. O kuma tɛ ka dɛmɛ ni gɛlɛya mana min sɔrɔ. Wala aw bɛna fɛɛrɛ jumɛn de sigi sen kan walasa o sifuw fana ka CNJ Mali ɲɛdɔn. CNJ Mali section Sénégal a bɛ Sénégal région 14 a b'a bɛɛ de concerné. Gambie, Guinée Bissau ani Cap Vert. Ni yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen nɔ Sénégal ani ni jamana kofalenw na CNJ ka lasigiden bɛ a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Ni proposition kɛra an ye ɲɛmaw fɛ ka daminɛ gouvernement na ou bien an ka partenaires an bɛ message ci nin bɛɛ lajɛlen ma. A tɛ dan Dakar dɔrɔn ma. O tɛmɛnen ka bɔ yen an ka partenaire dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ ye an jatigiw ye ni o ye Sénégalais ye. Entreprise dɔw bɛ yen nɔ olu fana b'an solliciter k'a fɔ u mago bɛ Malien jeunes na minnu bɛ sigi région kɔnɔna la yaasa k'u ka entreprise lataa ɲɛfɛ. Donc an ka lasigiden minnu bɛ yen nɔ an bɛ a ɲɛf'u ɲɛna k'u bila en contact ni contrat ko b'a la an bɛ contrat ninnu an bɛ u kalan ka ɲɛ donc u bɛ sɔrɔ ka baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ. O caman kɛra région kɔnɔna la wa don n'a nataw la ni Ala sɔnn'a ma caman bɛna fara a kan halisa. Ɲininkali laban Mali sifi caman bɛ maraw kɔnɔ Senegali sɛbɛnko b'u la ka bɔ maraw la ka na fɔ Dakar carte d'identité nɔfɛ a ma nɔgɔ dɔw bolo ani fana Mali carte d'identité ni passeport tɛ i tɛ se ka compte banque dayɛlɛ n'a ye Senegali hali ka wari labɔ banque la n'a ye i tɛ se. Aw ka jɛkulu ni Mali marabagaw bɛna fɛɛrɛw jumɛn de sigi sen kan o kama. I ka nin ɲininkali diyara n ye min ye carte d'identité consulaire ye an yɛrɛ don tɛmɛnenw na an ye audience ta ni ambassadeur ye degun min bɛ maliyɛnw kan sifinnakaw kan région ninnu kɔnɔna la pièce ko la an y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ɲɛna. A yɛrɛ ye mission na wuli ka taa fo Kédougou région kɔnɔna la pour que ka taa u ka sɛbɛnw dilan. Don n'a nataw la tuguni an ye laɲiniw wɛrɛw kɛ région wɛrɛw ka degun na. Min ye compte bancaire ko ye an bɛ Ala fo k'Ala barikada an ka banki kura min bɛ an fɛ ni o ye BDM ye ni carte d'identité consulaire b'i bolo i bɛ se ka compte dayɛlɛ yen i bɛ wari bila a kɔnɔ ni a ye i bɛ wari ta ni a ye. Mohamed El Diko i ni ce. Nama jara i yɛrɛ ni ce. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa an balimaw a y'aw bisimila hali bi an b'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara kan Malikura kunnafoniw lamɛn ni waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye Abijankaw b'an sɔrɔ 99 kan Wagadugu aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 kan Malikura tako filananw an bɛna tɛmɛ ni o ye nin waati in na. Duniya keleya tɔnba Nations Unies ka bolofara min sigilen don denmisɛnnakaw tɔgɔ la ni a bɛ wele ko UNICEF ye a ka san jateminɛliw labɔ y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko a ka ca ni denmisɛn fitinin ma miliyɔn 1 minnu si bɛ taa san 5 ɲɔgɔnna minnu binnen don baloko dɛsɛ kɔnɔ ni waati in na Niger, Burkina Faso ani Mali jamana kan. Keyatu Traoré. Taabolo nin ɲɛsinen don sentan sigiɲɔgɔn jamana 3 ma minnu bɛ lakanako gɛlɛya kɔnɔna la nin waati ninnu na u ka denmisɛnnin 970 ɲɔgɔnna de ma UNICEF ka kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ kuma ka fɔ la Niger jamana de ta ka jugu kosɛbɛ ka tɛmɛ ne denmisɛnnin 430 ɲɔgɔnna jatew ye baloko dɛsɛ bana gɛlɛnw binnen bɛ minnu kan ɲinan san kɔnɔna na nka kuruba la ɲinanta ninnu jatew dɔgɔyara ne 60 ɲɔgɔnna ye ka tɛmɛ salon san 2022 taw kan u ma sɔrɔla Niger foroba fanga ani a baarakɛ ɲɔgɔn UNICEF faralen u ka dɛmɛkɛla kulu wɛrɛw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiriw ye kan ka baloko dɛsɛ nin kunbɛn duniya keleya tɔnba ka denmisɛnnin ladonniw bolofaraw ka cakɛdaw ka fɔ la Mali la dɔ farala denmisɛnnin minnu bɛ baloko dɛsɛw kɔnɔna na jatew kan ne kɛmɛdoya 18 ani tɔrɔmɔɲɔ 4 ɲɔgɔnna ye ɲinan jate min bɛ taa bɛn kuruba la denmisɛnnin 370 ani 7 jate ma fitinɛw ni lakanabaliya gɛlɛyaw cayalen bɛ dɔ de farala denmisɛnnin ninnu ka fɛgɛyaliw kan ka kɛɲɛ ni baloko dɛsɛw ye sabila
mɔgɔ ladonni olu ka gɛlɛn kosɛbɛ a yɔrɔ ninnu na ka sababu kɛ dansagokɛlaw ka dankariliw ye UNICEF ɲɛma Marie Pierre Poirier Farafina Tilebi ani a camancɛ yan fanfɛla cakɛda ɲɛmɔgɔ ka fɔ la kunnafoni dɔw ka laseliw la UNICEF kɔni ye wele bila foroba fangaw ma ko u ka denmisɛnnin balo ko juguya ninnu ta ba la kosɛbɛ u ka jamanaw kɔnɔna na ne ka tila ka baarabolow sigi ne nafoloko dɛmɛw ye yaasa ka denmisɛnnin ninnu ka balo ko juguya kunbɛn ne ka tila ka a furakɛliw kɛ. marifatigi jɛkulu sema ye jalakili ɲɛsin Mali furancɛ fanga ma ko u bɛ kɛ k'u dalaɲini Mali saridasiw ka pankunu dɔ ale pannen Kidal dugu masurunya la wagatini min na hakiliw kɔni kalayalen don kosɛbɛ Algérie bɛnkan sɛbɛn koɲa la aw hakilila ye mun de ye nin koɲa in na tɔ jumɛn wɛrɛ tora tuguni Algérie bɛnkan sɛbɛn na mun de kan ka kɛ balimakɛ balimamuso walasa a y'aw sɔgɔ voix de l'Amérique an b'a fɔ mun bɛna kɛ avril kalo tile 8 kabi Washington a y'aw jija aw k'aw sɔgɔ Facebook la VOA Bambara ani an sɔgɔrɔ cogoya kɔrɔw i n'a fɔ 102 FM ni bɛ Bamako nɛgɛ ɲɛ 5 ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 6 la ni a tɛ kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ. Toko jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ ko u bɛna kalo 12 ɲɔgɔn fara u ka waati gɛrɛntɛ kan jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo minnu bɛ kɛ ka yan fan fɛ ka sabu kɛ jadijɛkulumaw ka dankarili walew la warali Moribo Danbele VOA tɔgɔ la. Wale ni mun taara kabi juin san 2022 Togo jamana ɲɛmɔgɔ fɛ Fort Gnassingbé gɛrɛntɛn sigili ale banna ni y'a dɔgɔkun damadɔ ye dɔ faralen a kan ni kalo 6 ye septembre la alamisadon Togo wasadenw ye sariya ta ko ka dɔ fara ni waleya in kan tuguni san kelen wɛrɛ u ka ni gɛrɛntɛn sigili bɛ a to jamana ka lakana tigilamɔgɔw ani nagakɔrɔ fanga tigilamɔgɔw olu ka se ka waleya telimanw ta gɛlɛya ni dankarili minnu ni mun bɛ bɔ jatigɛwale mɔgɔw la u ka se k'o kɛlɛ a ka laseli la wasadenw ɲɛma alamisadon jamana ka lakana ministri general Damham Yark ko jamana ko bɛ cogoya min na bi ko a bɛ mɔgɔ jɔrɔkun bɔ kɛrɛnkɛrɛnlen la u ka jamana kɛɲɛka yanfan na ka da wulikajɔ kura minnu kɛra yaasa u bɛ se ka dankari jamana la ni a fan caman na olu kɔni a kɔnna ani a kɛlɛla kosɛbɛ jamana ka finitigilakaw ani lakanatigilamɔgɔw fɛ Ghana, Togo, Benin, Côte d'Ivoire u bɛ kɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sisan kosɛbɛ ani u bɛ kunnafoni gundo falen ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka se ka jatigɛwale ale kana se ka firi u ka jamanaw ka dancɛw la. An bɛ taa Nigeria jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ ko u ka marabolo min bɛ jamana camancɛ yanfan ka taa kɛɲɛ ka yanfan fɛ ko cɛ marifatigi dɔ ye mugu kulu maa 20 kala k'u bɛɛ lajɛlen ni bɔnɛ VOA tɔgɔ la Kayatu Traoré. Dakarili nin kɛra arabadon la Umogojidi sigida de la ka taa Benue mara la yɔrɔ min na fitinɛ ka ca kosɛbɛ bagantigiw ani sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛla la k'a sabu kɛ u ka baarakɛminankow sɔrɔlikow ye mɔgɔ 46 min fagara suw yera mɔgɔ caman de tununnen du fɛnɛ ne u bɛ kan ka u ɲini tagali ɲɛfɛ o waleya ninnu kɔnɔna na dɔ bɛ se kan ka fara mɔgɔ fagataw su jatew kan Paul Wemba mara gouverneur ka lakanako kɔrɔsili k'a laseliw la AFP kunnafonidilaw ye ma foroba lakanakɛla finitigiw bila la ka taa a yɔrɔ la nga bi juma in kɔni na a yirala k'a fɔ ko mankan tun sumayalen don kosɛbɛ a dankarili ninnu kun ma se ka jɛya ka perepere latigɛ fɔlɔ kosɛbɛ baganmaralaw ka tɔn jɛkulu ma sɔn ka u kumakan di a koɲa kan a waati la Bala Eje Otukupo nagakɔrɔ foroba fanga kuntigi ye laseliw kɛ ko cɛ maramafɛntigiw de taara bi mɔgɔw kan arabadon na tileganfɛla la waati la u bɛ kan ka u ka mɔgɔ 3 fagalenw dankarili wɛrɛw la taratadon na su koɲaw kɛ. Ka da nin ka juma o ye musow ka don ye o kama bi Kayatu Traoré ye muso masa min bisimila an ka kɛnɛ kan o ye Kura Dumuya ye ani ka fara taabolo minnu bɛ senna musolakaw ka wulikajɔw senfɛ Turki o jamana kan. Hakɛ ɲinina bayirika caman de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kaglayan kiriso da la Istanbul Turki faba kɔnɔ ne laɲinikan sɛbɛnnenw ye u bolola pankartiw kan ko u tɛ u ka kɛlɛ jigin k'a sɔrɔ u m'u sagow sɔrɔ nin bɛ ka waleya waati kɛrɛnkɛrɛnnenw la u ka musojɛkuluba ne u tɔgɔ ko We Will Stop Feminicide ne u ka baaraw dagalen don musow ka hakɛ sabatili laɲiniw kan Turki jamana kɔnɔna na ka kiiri bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'a bila septembre kalo nata tile 13 la AFP laselikɛlaw ka fɔ la ko wa ko a bɛ nana sɔn ka
kunche uka jekuba indatuli kan pe Turki jamana kan samba fla ani mbani fla abil kalula Istanbul kiri nyemo do tunye jalakili bla kuluninka ne ulako donendo ne suka nyangata da fasali kala gelembawye ko ye sharia ani dambe sosoli waliya uke yasa ka uka jekulu datu ninkiri tunye kuluninka weleli ko sabana de ye Istanbul kiri sofe akiri korosilendo kosebe nanzaraw ka lasigidin so chama fe munumbe Turki jamana kan ina fo Norvège Finland Irland ani France dusuma kasa ani maluya belebele de be anka ka kenne ni kiri ko nyambi kiri yere weleli kun fosi masoro ka fo anyana izika ilaida honneur muso jekulu ninka so na doni kala ka fola abe wakili la de ka fo ko ka bagabagali benana an na jagoya do kiri so konnana an yere te kiri so konnala ya ka banwa Vewa bamara kamali kura jemu kan so ka kene kan bi juma doya ina ane kura dumbia de masalala kura dumbia ye mali muso museni nye min shibe san bisaba nyogona la abe bo bamako aka kala un kofe barako gelea nana bien aka aye akli jagaboke ka yoro do daele o yoro en nana abe chela mo ka ladoni chamanke femi ye kata khali dumuni ko ta fanfela uni fauna abu udu fene baram senu chamanke aka chakeda to ko maili empire anaka masala budila umiyato ay chakeda indaele ani aye gelea munu surala ani ladilika munun b'a bolo k'a laseliw kɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma Mali jamana kɔnɔna na. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan an ka kunnafoniw lamɛn kunnafoni minnu bɛ tali kɛ muso jɛkuluba ka bɔ ni pigeon ni friti ni loko fɛn caman b'a kɔnɔ. I bɛ se k'a fɔ an ɲɛna kabi wagati joli I b'a a la sisan. Bon ni papier dilan a bɛ san sɔrɔ bɔ mais yɔrɔ yɛrɛ dayɛlɛ la nin y'a san kelen dɔɔni a bɛna don a san filanan na. Yala ye gɛlɛyaw sɔrɔ I ka baara in sira kan. An ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la an ye gɛlɛya caman yɛrɛ de sɔrɔ a la yɔrɔw dɔɔnin tɛ kosɛbɛ donc il faut k'i ka publicité kɛ donc o publicité kɔnɔna la jani mɔgɔw k'a dɔn a ka gɛlɛn I bɛ mɔgɔw sara jani mɔgɔw ka a lakodɔn quoi c'est de bouche à l'oreille donc I bɛ mɛn mun e y'i ka baara nin bila cɛlamɔgɔw ka ladonniw kan tan. Bon parce que espace bɛɛ bɛ yen nɔ espace caman bɛ yen nɔ a bɛɛ ye musow de I mana taa salon na salon bɛɛ ye musow de. Mali denmisɛnninw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la komi musomani sifinw I b'a fɔ komi e yɛrɛ âge cogoyaw la. Mun bɛ ne bolo k'a fɔ ne yɛrɛ ɲɔgɔnna n'u ye n'i ma baara sɔrɔ ka n'i sigi k'i bolo fila da I sen kan ko parce que fo n ka baara sɔrɔ fo n ka nin montant ba in sɔrɔ ka n ka business dayɛlɛ mɔgɔ bɛ se ka business dayɛlɛ avec le minimum I bɛ caman sɔrɔ a la I b'a kɛ dɔɔni n'i ma se ka boutique dayɛlɛ I bɛ feere kɛ dɔɔni fo ka na I b'o tɔnɔ fara ɲɔgɔn kan fo ka n'o dugun I bɛ se k'i ka projet kɛ mais k'i sigi fo n ka million sɔrɔ ka n ka projet kɛ I tɛ ɲɛ sɔrɔ a la ou bien fo n ka baara sɔrɔ I tɛ ɲɛ sɔrɔ a la I bɛ baara misɛnninw kɛ I yɛrɛ ka hali ji mere feere tɔnɔ b'a la donc a bɛ se ka fɛn dɔ ne bolo a bɛ se ka fɛn caman ɲɛ I ye quoi n'i y'a a wariw fara ɲɔgɔn kan a bɛ se k'i ka projet kɛ o de kɔni ne hakilinata ye parce que ne yɛrɛ wulila ten tɔ de. Ka da ni kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an k'o lamɛn. Basketi sanfɛcɛliw bunagun ka Mali la badenya ɲɔgɔn dan min daminɛna ntɛnɛ tɛmɛnen avril kalo in tile 3 san 2023 a bɛ kuncɛ bi jumadonya in na Palais des Sports Salamatu Mayiga la Bamakɔ. Musa Sidibe Mali équipe nationale musomaniw minnu si ma tɛmɛ san 16 kan olu degeli karamɔgɔ don a ka fɔ la sira dɔ sɔrɔla ɲɔgɔndan sen fɛ min bɛna to labɛnni caman bɛna sigi sen kan ka Tunisie ɲɔgɔndanba labɛn basket kunda o min bolodalen don ka bila uti kalo nata la. Ni y'a kalo fila de an ye baaraw daminɛ d'habitude san dɔw la ni tuma b'a sɔrɔ depuis octobre de k'o bɛ daminɛ donc an bɛ retard la dɔɔni mais nin tournant yɛrɛ de fisara ma kojugu sisan an b'an ta n'an bila dɔn ni n b'an permettre yɛrɛ k'a dɔn an ni jama min bɛ afro basket préparé. E ni Jésus basketkɛlaw musomaninw e ni minnu kan ka taa afro basket kɛ Tunisie i bɛna mɔgɔ sɛnsɛn ni sen fɛ. N b'a dɔn ni sen na yɛrɛ de n bɛna sɔn k'an ka groupe sɔrɔ ne ni min bɛ baara kɛ yani afro basket cɛ ka kɛ équipe yɛrɛ sisan u bɛ yɔrɔ min équipe yɛrɛ tɛ parce que cohésion belebeleba tɛ yen. Ma ɲɔgɔn faamuya halisa. Hali bi ma ɲɔgɔn faamuya. Jalatigi ni a tɔɲɔgɔnw y'a jira ko u fana b'a fɛ ka ye Tunisie afro basket kɛlen ka jɔnjɔn ta ka n'a fɔ olu kɔrɔmuso y'a kɛ cogoya min na. Ni Ala sɔnna ma o de y'an ka lajini yɛrɛ ye 7 titres min bɛ yen an b'o défend ani an bɛna ni 8e tirage de fana ni. Jɔnjɔn 7 Mali y'o ta ka yɔrɔ daminɛ Mali de bɛ ka taa. Mali de bɛ ka taa o tɛ dabila o. An balimaw an ye min sɔrɔ bi Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan o de tun ye nin ye jɛmukan labɛnna Sekaw ka cɛjan Cheick Thioro fɛ k'a lase Mariam Tarawele fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.
Kodi yala mo gelembe, mo gelembe, bade yadi yala mo gelembe, mo gelembe, dozo yadi yala mo gelembe, mo gelembe, jadu di yale mo gelembe, dozo ini papa mo benyo mo gelembe, kabia pamrawele, kadamina itajeni.